Ambi Horonya TV lajeli kebaga bela jilenfo malikono ani malikoka au bismillah au ka bamanaka kuna funin keneka ka BMP karima arajaba makona kalu kile muwa samba kilin kemenani ani bina ni saba kira kishin nama bai alika bangeni sanjatila o kelen bena be karima janvier kalu kile muwa ani saba samba fla muwa ani fla nabila isa alika bangeni sanjatila amena munu kono kuma nyofo au nyana bakruba fola kaknyani kunu sibiri janvier kalo kile muwa ani fla samba fla muwa ani fla kurane kalam belebele okani kene sigira jamiatu ikmadini karamogo ba sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali aleka Dubai konana bako jigroni herema kono nirekoro mi se fe karamogo chama lutumbe kene konana orebina ke anga kuna fono yawla kuma boye amana munu soroka foroka jamana kuna fono warawla ninga frajien fa wore ke borawka ambe ulu kono kuma nyefo awnyana au bismillah kokura au ka bamanaka kuna foni kene ka soni amena munu kono kuma wala awi Farugu kera misalata nyuma ye jen laban dimsonu bolo bange baga bonyata okumu konnana Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Faru ama akulunge a bange bagola waya nyini anafutuba nima bela jelenfe begi janto ima sawla ode bato ibisega jen here an lahara bonya soro chuga mena ode okumu konnana ka ben jumando ma janvier kalu kile muwa ani kele samba fla muwa ani fla wadulu kene belebele okoni nyanamara bako jigroni balontan tenembala ka kanyeni ziara bamu kone okumu konai mi sen fe Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali akele ka kene soro farugo kumana ziara yere ka ay nyefoli chama ke alislamewiye ujuma sina yugo anga alika jawlaje fina wala dai cena mulo de wati kama no te umbi fega kuma tawasulu dika kaburu ziara li o bana saw anya dalilu min diola muro beka nga itafa do kola ma te dati bani dasa go folila me dalu wala ne kofe faruku fe kaburu ziara koka bilahi eti baraka dasa go ka vola la me ziara ti daka bilahi itani blado bana mingera kira ka fatuli sababu yi aya suro ziara ka yoro de la bakiya kaburu dola abanga kitabu be kono Muhammadu yere sallallahu alaihi wasallam muru anana bakiya kaburu ziara do dola kulodimi ya sorai ano kulodimi de tarasu kile tan da mado ko fe kiran ni zanuma yelena alaka hidan tarima famu yoro saya o manani jilmuso de ya ta fokana ka note Allahu akbar o manani de sigata la fe ba mudi e ka voya za gwala ka mbedo alijirana amin afara ka gwala ka be fa sisa Allahu akbar Allahu akbar Muro mato duo lamine. Owe niko kido alijina na ni o lamine koni. Yes I to de lamine. Parce que MC ka do alijina na ni masawa. Ai globally. Ai inyana wa ka do alijina na abada. Kana saya de kofe alijina bi. Saya mandi machi sa mini fo muna. O kra ka fatu ni bana ya soro kaburu do la ziara kayorona. Nana doka na fo ja ni mi faratu. Globally. Allahu akbar sigatala. Awala mura no tikileni ni ya sura kira ka wati dafara kishin na mabawa ni wati dafara sababu dibina bana te saya kyau billahi bana ni saya tikileni fe ale mami me do kala na be yo do kana ka ngodo be bana ni saya te hali fangile fe billahi saya adama kodi bana ere adama kodi sigatala fe bana biseka saya biseka bo bana kono ni saya wati sera akana note bana tiseka na ni saya aya tise abada asetai muru keleka dobida bana dola kwa fatura o bana kele ni bola o nyogona keme yiri ka bi dola o bi tama na lo na ya soro bana ni saya kele ni
banabaatɔ kɔrɔsigi baa bi sa banabaatɔ ɲɛ wa docteur min bɛ kɛ ka banabaatɔ furakɛ o bɛ sa banabaatɔ ɲɛ wa bana ni saya tɛ kelen ye la bana y'a dama ko de ye saya yɛrɛ y'a dama ko de ye u ti sira kelen fɛ tari ma faamu o de la maa kɛnɛma bɛ sa o n'o ni bana ni saya de ye kelen ye mɔgɔ min ka kɛnɛ fɛn da la o man ka sa o mais kɛnɛbaatɔ joli don ni banabaatɔw y'o su don o bɛ ja o b'a jira bana ni saya tɛ kelen mana Mustafa sallallahu alaihi wasallam saya waati sera ka kɛɲɛ ni nin ne ye mana sota bana y'a sɔrɔ kaburu don la tile 10 damadɔw kɔfɛ Mustafa fatura tari ma fɔ a bɛ jiri la ka ziyara bonya de jiri la mais bana ni kira ka fatuli tɛ kaburu tɛ se ka na n'o ye wa kaburu tɛ se k'o sababu ye tari ma fɔ n'a y'a sɔrɔ kaburu ta bi saya se maa ma kaburu gardien man ka su ko ka dugu jɛ don o don gardien kura kan ka bila a la Kulibali tɛ parce que e bɛ ta ka na de mais gardien bɛ yen de o mana don o don gardien kura kun kan ka bila yen mais n'i y'a ye kɔrɔlen bɛ yen o ye kalo kɛ ka san kɛ ka san da san ka su caman donna k'a to yen o la kaburu ta nɛn bɛ kaburu kɔnɔ o tɛ se ka maa fa o tɛ saya sababu ye. A faamuna mana ziyara ko an y'o fɔ k'o ban ni dalu miliyari ye min tɛ se ka sɔsɔ muru ziyara ye kira ka sunna de kisi nama b'a ma a balola a kan a fatura a kan a ye su ka k'a kan nafa min b'a la n'an y'a kɛ a y'o fɔ kira k'o fɔ zuruha a ye taa kaburu ziyara fa innaha tuzakirukum al-akhirah ko kaburu ziyarali a b'a miiri lahara la nin kuma den kelen n'an ko an b'a walawala bilahi an b'an ka ɲɛnamaya kɛ ka kuma an tɛ se k'a walawala ka s'a da Mustafa ka kumaw sallallahu alaihi wasallam muru ni kuma surunya su in na ne tun bɛ fɛ ka kuma tawasulu de kan mana ka taa ziyara kɛ bɛɛ bɛnn'o kan ko baasi t'a la mais maa caman b'i gulo mun na bi ko ka taa fɔ ko ala a kɛ su karisa kama i ka nin dilan n ye k'o ti bɛn muru o bi bɛn mutila kan kuranɛ y'a fɔ kira y'a kɛ kɛkɔ kira y'a kɛra muru depuis an fa Adama o ye tawasulu kɛ. Ne tun ye jumadon ye janvier kalo tile 21 san 2022 wajulu kɛnɛ belebele min ɲɛnamayara Bakɔ Jikɔrɔni balontan terrain la ka kɛɲɛ ni Bamugɔnɛ ale ka ziyara ko hukumu kɔnɔna ye o tɛmɛnen kɔ ka bɛn kunu sibiri ma janvier kalo tile 22 san 2022 kuranɛ kalan belebele o kɔni kɛnɛ sigira Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali ale ka du belebele kɔnɔna na Bakɔ Jikɔrɔni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ min senfɛ alisilamɛw caman olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka daminɛ karamɔgɔbaw la imamuw na ani kuranɛ kalannaw caman min nana nin kɛnɛ ɲɛnamaya Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali fɛ walasa ala bɛ se ka hinɛ lase Bamugɔnɛ ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na o juma sinayogo ale bɛna walawalali caman kan ye. Wajulu kɛnɛ baaraw kuncɛlen kɔfɛ Bakɔ Jikɔrɔni ntolanci terrainba sanfɛ ka bɛn nɛgɛ kaɲa 3 ale waatiw ma dugu jɛlen k'a daminɛ 7h du matin fo 14h maaw kɔni tun bɛ silamɛya duba kɔnɔna la Bahumu kɔnɛ ka ziyara o programu tɔw ka se ka taa olu latɛmɛ nin ye an ye silamɛya duba kɔnɔna la ka bɛn samedi janvier kalo tile 22 ma san 2022 nin kɛnɛ in ye kuranɛ kalan kɛnɛ ye nin kɛnɛ in ye duwawu kɛnɛ ye nin kɛnɛ in ye alakɔsuma kɛnɛ ye maaw kɔni bɔra diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ fɛ pour ka se ka na nin kuranɛ kalan belebele ka se ka na kunbɛn dɔnnibaw olu ka kɛnɛ don dɔnniba caman alimamiw wajulukɛlaw karamɔgɔw dakuru ɲɛ kelen maa minnu bɛ yen ni ala ka diinɛ dɔnni bɛ olu la bi olu kɔni farala ɲɔgɔn kan silamɛya duba kɔnɔna la ka se ka Alahu subahanahu wa taala kumakan sanuma ka o kalan ka sɔli kira kan o cogo kelen fana don ka kalan suguya caman ka olu sabati a kɛnɛ kan maa caman olu ye u ka nisɔndiya yira. Ninnu de ye baara ye hadamaden diɲɛlatigɛ la i man ka to ni ka taa k'i dan ni nin taara k'i dan dɔrɔn fɛn bɛɛ lajɛlen taara k'i dan o de la n'an ye Alakira alehi salatu wasalam ka hadisa lajɛ
ko ni hadamaden fatura ku ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ ko fana kɛra baara saba ye o baara belebele dɔ kelen filɛ ka d'a kan n tɛ baara saba in bɛɛ lajɛlen fɔ dɛ baara laban yɛrɛ o ye jumɛn waladu sɔlihu den ɲuman ka d'a kan den ɲuman o ye den jumɛn ye den min ni ale b'a dɔn k'a fɔ ne ba n fa olu de kɛra sababu ye ni n ka kɔrɔtɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ni k'u ka nafoloninw ɲini ka don ne la ni ka ne bila ala ka sira kan ni o ye kuranɛ kalanni ye k'a fɔ olu ntanyana ka dugawu kɛ olu ye o dɔrɔn tɛ dɛ ka tila ka maa wɛrɛ wele tuguni ko a ye na fara n kan surtout min ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan a ye na kuranɛ kalan ala ka hinɛ se ne ba ma o tuma an filɛ o kɛnɛ de kan o tuma ustaz o juma an bɛ ala barika da ka ala tando ko ala ka san caman ala k'a jira an na ka tila k'a ɲini alahu taala fɛ cɛ min n'o y'an wele n'o ye umaru faruku ye ala ka barika don an na si la ala ka barika don an na si la a ka kalandenw ala ka barika don an n'o bɛɛ lajɛlen na maa o maa ni o ɲɛ b'an na ni o hakili bɛ an na an b'a ɲini alahu taala fɛ an bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ ni ɲɔgɔnna caman ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ka d'a kan bɛɛ lajɛlen tun bɛ sɔrɔ ka den sɔrɔ den min n'a bɛ kuranɛ kalan ye ka tila ka alahu taala di bɛɛ lajɛlen t'o den sɔrɔ kuma ni alahu taala y'o di e mɔgɔ min ma kuma alahu taala a ye fɛnba d'i ma ka ɲini alahu taala fɛ ala ka si an kɛrɛ ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma ala ka san caman ala k'o dira n na usazu kojugu. susu a kɛlen bɛ ka min kɛ de bangebaga ko alhamdulilayi mɔgɔ min bɛ kuranɛ kalan bangebaga ye ani silamɛ fɔlɔ bɛɛ lajɛlen ani ka jamana surtout a ye jamana ko nin fɔ cogo min na an bɛ wagati min na jamana bɛ gɛlɛya min na a ko kuranɛ vraiment a bɛ ka kalan nin bɛɛ de kama an bɛ dugawu kɛ Faruku yɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ aw yɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ jamana ye jamana bɛ dabolo min kan ala ka bɔ a dabolo kan parce que ɲɛmɔgɔya a ma nɔgɔn dugutigiya a ma nɔgɔn Faruku yɛrɛ karamɔgɔ a ma nɔgɔn an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala k'an sago d'a ma ala ka jamana k'an sago ye ala ka jamana k'an sago ye Faruku ala ka kɛnɛ m'an kɔrɔ a bɛ baara min na a bɛ ka diinɛ ka drapeau kɔrɔta cogoya min na dantɛli ka Faruku la vraiment a ye sɔrɔbu kanu a ye dugutigi yɛrɛ kanu a ye dɔnnibaga bɛ kanu fɛn fɛn saya yɛrɛ sa an bɛɛ bɛɛ fo. nisɔndiya min bɛ ne na an bɛ ala fo k'ala barika da ala min sɔnna k'a kɛ an kɛnɛ ɲɛna an bɛ ala deli ala ka nin kɛli caya ala ka san caman yira an na nisɔndiyaba de b'an na nin ko in na yan bari nin nisɔndiya in a tɛ fɔ ka ban anw yɛrɛ tun tɛ nin dɔn ko nin bɛ kɛ ziyara la ka kuranɛ kala ka ziyara kɛ an tun t'a kalama nka ala ni karamɔgɔba bonya n'a hɔrɔma kama a dɔnni kama an y'a dɔn o cɛsiri ni jija kɔni an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i jija ka nin ladege ka n'a kɛnɛ kan a kana fɔ mɔgɔ si kɔ bonya ni hɔrɔma min b'a la a kana fɔ mɔgɔ si kɔ bari foyi ma fɔ yan fɔ kuranɛ foyi ma fɔ yan fɔ ala o foyi ma fɔ yan fɛnɛ ko fɔ kaburu an bɛ diɲɛlatigɛ la an b'o dɔrɔn de la kaburu kuranɛ an b'o dɔrɔn de la kuma ma ɲini ala fɛ ala ka san caman yira an na ala k'an yɛrɛ fara kɛbagaw kan ala k'an ka kɛbaga ɲuman ye a kana fɔ mɔgɔ si kɔ bɛɛ k'i jija k'i cɛsiri k'a ye a kɛnɛ kan a ka to bɛ kuma ka sɔlɛ ne b'a fɔ ko alhamdulilayi rabil alamina tano bɛ ala ye nisɔndiya min bɛ ne la bi nisɔndiyaba de bɛ ne la ko saya don ye malo don ye saya don o ye kunnawolo fana don ye anw kunnawololen don ka da ka morikɛba min n'a a b'anw ɲɛ ni dugawuden don dugawudenw ka dugawuden ala kuma da foyi tɛ anw da Farukuko la ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ɲɛdɔn ziyara ko k'a ta ba la k'a ta k'a considérer ala sababu Faruku sababu mɔgɔkɔrɔba caman ba anw na yan olu dɔw tun t'a dɔn ko i k'an ka taa dugawu k'i fa ye olu dɔw tun t'a dɔn k'i k'an ka taa i ba kaburu lajɛ mais ala ni Faruku sababu Faruku de y'a yira anw na ko dugawudenya a bɛ continuer i fa ni ba salen ko i y'u ladon u balolen k'u salen fɛnɛ ja ko fɛn wɛrɛ k'an ka k'u ye n'o ye ka dugawu k'u ye ka kuranɛ kalanw ye an y'o dɔn Faruku de sababu la ka don kaburu kɔnɔ an y'a dɔn Faruku de sababu la an tun t'a dɔn ko muso kɛ an ka don kaburu kɔnɔ ne min yɛrɛ filɛ nin ne ni n ka mɔgɔkɔrɔbaya ne ka don kaburu kɔnɔ walayi o juma a kɛra Faruku ye Faruku de y'a to ne donna kaburu kɔnɔ donc an tun bɛ siran kaburu ɲɛ an ɲɛna ne donna kaburu kɔnɔ tɛ tile 5 bɔ wali ɲɔgɔn kelen i yɛrɛ bɛ sa ja o fɛn tɛ nimaniya de ye fɛn bɛɛ ye Faruku de ye nimaniya a don anw na k'an kɛ silamɛ ɲumanw ye ka tagabolo caman yira an na quoi a n'an denw ani silamɛ bɛɛ an bɛ Faruku fo an b'a ko ɲuman dɔn sija ni kɛnɛ laban ko ɲuman ala ka di morikɛ ma i kimaliden tɔn ala ka yiriwa a bɛ fɛ ka kɛ fɛn fɛn ye
ala ka tɛmɛ o bɛɛ kan a ye den minnu wolo ala ka den ninnu bɛɛ kɛ sita ye baw mun kɔnɔ ka ziyara baaraw nun donna kabini desanburu kalo tile 25 tɛmɛnen ni kaburu dɔw furani ye o cogo kelen fana don programu tɔw olu bi senna fo ka taa se duwawu kuncɛ hali bi an bɛ to bako jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ yɛrɛ kɔrɔ Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Faru ale ka du belebele in kɔnɔna na kuranɛ kalan in kɔni ɲɛmaya tun bɛ Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali yɛrɛ bolo min senfɛ alikuranɛw caman kɔni kalanna fo ka taa se kira kansɔliw caman ma ala kosumaw caman kɔni kɛra nin kɛnɛ in kɔnɔna na hali bi walasa ala bɛ se ka hinɛ bamu kɔnɛ ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen na cogoya min na Faruku jiginni ale kɔni bilasiraliw caman kɛ kɛnɛ la a kumana anw faso Mali bilama ka embargo min bɛ an faso Mali ka Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali a ye ɲɛfɔli kɛ o la hali bi malidenw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa nin waati gɛlɛn an bɛ se k'o la tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na an ka Faruku ka o bilasiralikanw lamɛn kuranɛ kɔni kalanna siɲɛ caman kira kan sɔli kɛra siɲɛ caman ala kosuma suguya caman kɛra nin kɛnɛ in ɲɛmaaya tun bɛ waati dangelen yɛrɛ bolo Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali Faruku Ayatullahi Fidini Faruku bisimilalen kɔfɛ maaw fɛ waati min na o y'a sɔrɔ kuranɛ kalan baaraw bɛɛ lajɛlen sera u danna a y'a sigi kiraw ni nabi ɲumanw sigiyɔrɔ la duwawu laban minnu kan ka kɛ olu kɛra nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ don hukumu min kɔnɔna la o de ye ka duwawu kɛ an ka banbagatɔw ye ka faso Mali ka o yɛrɛ yira ala la wa kɛnɛ kan Faruku ye o fana ɲini silamɛw fɛ mana fɔra cogo min na dugan ya kun ye an ka silamɛsu hinɛ laseli mana bolofa min faralen don ɲinɛnta kan o de y'an ka jamana basigi kɛnɛ kan n'i y'a mɛn ɲɔgɔn na gɔngɔn duuru tɛ i tɔrɔ fila bi dugu ma hali maliyɛn min su bi kaburu kɔnɔ bi o ɲɛji bi kɛ ka jigin Mali lahalaya la kuma tɛ anw minnu bɛ dugukolo kɔ kan o la kira ko hubbul watan min al iman ko faso kanu o ye limaniya yɛrɛ de wulibali don an ye maliyɛnw de ye o wa hali n'an taara ka na an t'a fɔ k'an bɛ kɛ dɔwɛrɛ an bɛ kɛ maliyɛn de ye ne kɔni da y'o ye an bɛɛ bɛ ten Faruku ɲɛna an bɛɛ b'o cogo de la komi siginin t'a la n'o tɛ hali n'an taara ni ala ko an bɛ na tuguni k'a ɲininka a bɛ kɛ jamana jumɛn in den ye ne b'a fɔ ko n bɛ kɛ maliyɛn de ɲɛna an bɛɛ fana bɛ ten de o la an ye nin jamana in ta an ka maakɔrɔw kɔ tiɲɛ ye an den yɛrɛw bɛna ta anw kɔ tiɲɛ ye o la an kan k'an jija ka tiɲɛ ɲuman labɛn ka bila u ɲɛ wallahi ni masi bɛ bin n'i faso kan n'i ye halala ye i jɔyɔrɔ ye min ye faso kumabɔli la i kan k'o kɛ sara tɛ tɔgɔ tɛ ne ye faso halala den dɔ ye tɔɔrɔ ye faso sɔrɔ min seko kɛ n faso kumabɔli la hali i man ka fo la yɛrɛ sabu i y'o k'i yɛrɛ de ye i y'o k'i yɛrɛ de ye o la sɔgɔmada in na dugawu an b'a bɛɛ ɲɛsin an ka jamana in lafiyali ma degun min bɛ jamana in kɔnɔ ala k'a furan k'a bɔ yen pewu an b'a dɔn ala de bɛ se wallahi Amérique tɛ se Grande-Bretagne tɛ se Chine tɛ se Russie tɛ se Faransi tɛ se ala de bɛ se min ye fɛn bɛɛ da min ta ye fɛn bɛɛ ye ni ala jɛra ne anw ka lafiya ye diɲɛ bɛɛ ka ban an bɛ lafiya wa ni ala ma sɔn diɲɛ bɛɛ ka sɔn an b'a dɔn a tɛ kɛ o la nin sigi in na yan an b'a ɲɛsin alaba ma ni ŋaniya ɲuman ye ni an faso ye ala ka jamana in dɛmɛ k'a lafiya tɔɔrɔ o tɔɔrɔ b'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ ban degun o degun b'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ ban an ka faama minnu bɛ yen bi yarabi ala m'u fanga sera u ye layidu ta k'u bi jamana lafiya a ti ɲɛ ni fɛn o fɛn tɛ
ala k'a bɛɛ dafa u la a dɔnni n'a faamu n'a hakili ɲuman ala k'a di u ma ya rabbi jamana in jugu ala ka kungo su ma u ka ɲinɛ jamana in kɔ an bariko min b'an kan ala k'a wuli teliya la ala k'a wuli ni wasaba ye ala k'a wuli ni kɔrɔtaba ye ala k'a wuli ni jidiba ye ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira jaaci hɔrɔma kama sɔla ala rasuli kun wɛrɛ tɛ nin ko in kɔfɛ dɛ aw ye jamana in halala den dɔ ye o la ni kungo ye faso sɔrɔ halala kan ka seko kɛ faso kuma bɔli la an b'a kɛ o de kama o la ni ala sɔnna a ma a fɔra cogo min an bɛna ikilasu dugawu ta dangaliw de b'a kɔnɔ an b'a bɛɛ ɲɛsin jamana in juguw ma a kɛra jugu fɛn o fɛn ye faransi ka taa se a tɔw ma ala ka ɲangata de d'u ma u ka ɲinɛ jamana in kɔ pewu k'an to yan an ka lafiya dugawu tɛmɛnenw minɛna dɛ walahi an ye dugawu fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ minɛna ni hakilima ye k'o taacogo lajɛ i yɛrɛ b'a faamu hali n'an bɛ lafiya i b'a dɔn ko ala yɛrɛ jɔra ka sa kɛ ko in puuze k'a bila lafiya sira kan a n'a kanun k'an bi o min ɲini ni dakongoli b'a mɛn salaya a mɛn o mɛn da bi yɛlɛ o de la n y'a fɔ a ye dugawu tɛ tile kelen ko ye kalo kelen ko tɛ san kelen ko tɛ silamɛ ɲuman kira ko n'i ye dugawu kɛ mumini ɲuman da la ko a minɛna fo n'i yɛrɛ da ko ne ka nin dugawu in mɛn minɛ o la an ye min kɛ ka tɛmɛ a bɛɛ minɛna an ye jaabi dɔw ye wa min n'a tɔw ye wa min n'a tɔw fɛnɛ ye wa min bɛna k'an fɛ nin an b'a dɔn a minɛlen don depuis an m'a fɔ fɔlɔ yarabi ala m'a kɛra ten hami min mana y'an kelen kelen la yan diɲɛ ni lahara o bɛɛ bɛ dugawu in fɛnɛ kɔnɔ maa si kelen kana bɔ da in fɛ ni hami ye min ni ala ta bi bɛn fo ala k'a ka sigi ni dugawu in bonya kama ala k'an bɛɛ lajɛlen hamiw dilan. nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka kun cɛ ni faruku ka bilasiralikan sanuman tɔw ye o cogo kelen fana don a ye dugawu kolo gɛlɛnw kɛ faso mali ye silamɛfure bɛɛ ani ka ala wele hami minnu bi an na o hami ninnu bɛɛ lajɛlen bi se wuli ka bɔ yen cogo min. an bɛ dugawu de kɛ hali ala ka hinɛ bamu kɔnɛ ani alisilamɛfure bɛɛ lajɛlen na k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ kira bonya kama sɔli ala rasuli o tɛmɛnen kɔ ka bɛn juma don ma janvier kalo tile 21 san 2022 an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Ibrahim Bubakari Keyita ye ale ka suturali baaraw kɔni sigira sen kan o de ye hukumu kɔnɔna na jamakulu caman bɔra Laginɛ ka se ka na o baaraw latɛmɛ an faso Mali fɛ cogoya min na nka o jumadon kelen wulada fɛ an ka camancɛ fanga minisiri ɲɛma ni o ye Sogali Kokala Mayiga ye a ye jamakulu ninnu bisimila hali bi olu ka se ka o hakilinaw yira ɲɔgɔn na cogoya min na an faso Mali bila ma ka Laginɛ jamana kɔni y'a yira k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la olu kɔni bɛ Mali dɛmɛ ni gɛlɛya in kɔnɔna na walasa an bɛ se ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ka a kun cɛ hɛrɛ la o kɔni jigisigi kumaw caman fɔ an ka gouvernement ye o jama sinayi ko hali bi ale bɛ o tɔ ɲɛdɔn. Lahauta délégation belebele tun bɔra Laginɛ Conakry jamana kɔnɔna la pour ka se ka na jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Bubakari Keyita ale ka suturali baaraw latɛmɛ o baaraw latɛmɛnen kɔfɛ juma janvier kalo tile 21 wulada yanfanw fɛ jamakulu ninnu kɔni bisimila Mali waati latɛmɛ fanga gouvernement ma ɲɛmaa Sogali Kokala Mayiga fɛ nin délégation min kɔni filɛ u ka ɲɛmaaya bɛ colonel Amara Kamara ale bolo o yɛrɛ min ye jamana ɲɛmaayaso secrétaire général ye Laginɛ Conakry jamana o kɔni sanfɛ ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ka kumakan o donna colonel da a ye hakililasigi di waati latɛmɛ fanga ɲɛmaaw ma anw ka jamana kɔnɔna la k'a fɔ Laginɛ Conakry ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Mali waati latɛmɛ fanga ye pour ka se ka nin waati gɛlɛn ka o kɔni latɛmɛ ko nin waati in na nin ye wajibi ye olu kan wa hakɛ do olu kan u k'a ye Mali kɔnɔna la nin waati in na ni u ma kɛ yan o b'a yira k'a fɔ u ɲinɛna jamana fila ninnu ka tariku olu kɔni kɔ Guinéenw ma ɲina fiyewu waati tɛmɛnenw na Mali jamana ye i ban k'a ka da suwa Laginɛ Conakry jamana ɲɛ waati min na Ebola
corona banakisɛ o tun bɛ Lagine o jamana o kɔni kɔnɔna la. Minisiri ɲɛma Shogɛl Kokala Mayiga y'a yira k'a fɔ tariku bɛ nin jamana ninnu kɔni kolonso ɲana kosɛbɛ, wa fɛɛrɛ ni dabali minnu bi Mali bolo nin waati in na pour ka se ka nin waati in na tɛmɛ. U y'a yira k'a fɔ u ka pɔriw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛnnen don anw ka jamana ye. Bamanankan na a b'i fɔ kuma la ka caya ko Mali ani Lagine ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye farisogo kelen o kɔni ye. Wa Shogɛl y'a yira o kuma in kɔni sɛbɛntiyalen filɛ nin ye an bi waati min na i ko bi. Waati la tɛmɛ fanga gouvernement ma ɲɛma Shogɛl Kokala Mayiga a y'a sɔmi sigi fɛn minnu kan, o de ye k'a fɔ nin ko in ma bali malidenw kɔni na fiye fiyewu. Lagine ka dɛmɛ a bi o kɔni ko fɔ. O cogo kelen fana don jamana ɲɛma Colonel Asimi Goyita tɔgɔ la, maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, a y'a ci don u da u ka taa an ka foli fɔ waati la tɛmɛ fanga ɲɛma fana ɲɛnɛ Lagine Conakry jamana kɔnɔna la ni o ye jamana ɲɛma Colonel Mamadu Doumbouya ale ye, wa ka taa malidenw ka foli fɔ fana Lagine jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ Mali ni jamana bɛ ɲɔgɔn bolo kabini lawale wa fo bi ka maaw hakili lajigin. Ni taama in fana bi don waati la waati min a ma tɛmɛ tile damadɔ kan Mali délégation ba o fana taara Lagine Conakry o jamana kɔni kɔnɔna la pour ka se ka taa baara kuraw ka olu kɔni nun don. Colonel Asimi Goyita a ka minisiri ɲɛma Shogɛl Kokala Mayiga a kɔni ko o taama minnu kɛra u b'a la ka o jaabi laban ninnu kɔni makɔnɔ jɔnɛ pour ka se ka kulu dɔ sigi sen kan baaraw bi se kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min kɔni na. Shogɛl Kokala Mayiga y'a yira k'a fɔ Mali tɛna to kolonna ni ɲangi bere minnu dalen filɛ anw ka jamana kan ni u yɛrɛ ti sariya kɔnɔna la ko kun foyi ti a la pour ka se ka basigi ka o don waati la tɛmɛ fanga hukumu kɔnɔna la anw ka jamana kɔnɔna la. Nin taamaden ninnu ka taama in a bi hakililasigi di an ka jamana ma hali bi. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka bɛn ni kelenya sabati an faso Maliba kɔnɔna na. O de fana b'a to an bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. O Juma Sinayogo ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi carrément janvier kalo tile 23 san 2022 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. Madagascar jamanadenw sen kɔni bɛ ji la hali bi lahawta sanji belebele min nara o tɛmɛnen kɔfɛ an k'a ma ko pluie torrentielle a kɔni ye faba ni o ye kapitali ye an ta Nanarivo sɛbɛkɔrɔ gosi waati tɛmɛnen olu kɔni na a sen fɛ maa 10 olu kɔni bɔnɛla u ni na ka kɛɲɛ kɛ ni Bureau national de gestion des risques de catastrophiques maaw olu ka kɔrɔfɔ kɔni ye. An bi waati min na i ko bi maa 500 olu bɛɛ lajɛlen kɔni wajibiyara ka u ka sigiyɔrɔw ka olu kɔni bila ka sabu kɛ ji yɛlɛ o kɔni ye wa dɛmɛ kow ka ɲi ka la teliya ni waati in na ka sabu kɛ marabolo 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko faba o kɔni lamunu kɔni na min jama bi taa se maa 1,000,000 ani gɔri 3 ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka adamadenya kɔni bɛ saya ni balo cɛ an b'a fɔ ma ko alerte rouge san 2018 i b'a ye k'a fɔ sanji dɔ fɛnɛ nara Madagascar jamana kɔnɔna la a bɛ fɔ a ma ko cyclone Ava o ye maa 51 faga o cogoya kelen fana kɔni don sanji gɛrɛ fɛnɛ kɔni nara tuguni o waati kelen ninnu na dɛ min bi o kɛra sababu ye ka maa 20 ka olu bɔnɛ u ni na. Madagascar jamana kɔnɔna la nin waati in na sanji gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ dɛmɛ ka ɲi ka teliya ka di u ma pour u kana se ka to hami na. An bɛ taa République démocrate du Congo jamana kɔnɔna la ni o ye RDC dollar wari miliyari 6 ani gɔri 3 o de tununa RDC jamana kɔnɔna la k'a daminɛ san 2011 ka taa bila san 2020 na. Maa minnu ye nin gafe in bɔ ka bin maaw don minnu hakili kɔni cɔrilen don kosɛbɛ wa jaabi in yɛrɛ bɔra ka bɛn juma ma janvier kalo tile 21 Musa
Musa ka kofɔli min kɔni filɛ nin ye dɛ a tununa douaniers olu kɔni ka fanfɛla la olu be dɛmɛ minnu ta ka ɲɛsin maaw a bi olu kɔni kofɔ an ko a ma nanzarakan na exonération douanière fɛnw do fɛn minnu ni a taara a taa sira fɛ a bi se dɛmɛ bilibiliba ka o kɔni don jamana o kɔni kɔnɔna la dɛ nka ko ni ye RDC jamana ta k'a lajɛ wari ninnu taara da minnu fɛ yɛrɛ sago ani fo ka taa se nin waati in na i yɛrɛ somaw k'a di olu ma walima i terilakaw an ko a ma ko favoritisme walima i yɛrɛ ka se ka jɔda dɔ sɔrɔ groupe d'études sur le Congo o ye cakɛbonda ye olu de ye nin ko in bɔ ka bi an k'u ma ko GIEC dakuruɲɛ kelen o ni New York University bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ secteur ni tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen maa minnu ni olu fana kɔni ye ni musaka kofɔlen ninnu sɔrɔ maa kofɔlen ninnu ka kuma kɔnɔna la o dɔ ye jamana forobacɛ ɲɛmaabaw ka taa se politikimaabaw ka taa se Joseph Kabila masurunyala maakɔrɔw olu fana kɔni ma nin waati in na san 2020 n'i y'a ta k'a lajɛ RDC jamana ye musaka min sɔrɔ a bi taa se dolari wari miliyari 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni ma ko ni o ni Malti ta k'a lajɛ dancɛba o kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni dun y'a ta k'a lajɛ Malti population ka dɔgɔ ni RDC ta ye siɲɛ 172. Rusi jamana minisiri min ɲɛsin bɛ u ka jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma ka fara États-Unis jamana ta kan Sergei Lavrov ani Anthony Blinken na olu kɔni ye ɲɔgɔn ye juma Genève nin kɔni tun ye ɲɔgɔn ye siɲɛ laban ye sanni dɔgɔkun nata cɛ u ka baaraw nun don tuguni ni sigikafɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bi Ukraine ale de kun kan ko kibaruyaw la ka maaw hakili lajigi sanni bi cɛ États-Unis jamana ɲɛmaa ni Rusi jamana ɲɛmaa kumara dɛ Vladimir Putin ani Joe Biden bagabagaw olu kɔni bala ka kɛ nin waati in na États-Unis jamana kɔni kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ Rusi jamana kɛn bɛ ka taa kɛlɛ bonda sigi Ukraine ale jamana kɔni donda yɔrɔ olu kɔni na wa ni kow ma la tɛmɛ i n'a fɔ Rusi b'a fɛ cogo min na u bɛna cun Ukraine jamana kan ni kɛlɛ kɔni ye Rusi jamana kɔni y'a yira nazarala jɛkuluba Union Européenne na u ka u sigi ni kɔlɔlɔ belebelew ye ni États-Unis jamana ni o ma sɔn ka bɛnkan sɛbɛnw ka olu kɔni lawaleya Sergei Lavrov ani Anthony Blinken ninnu bɛɛ kɔni bɛnna kan k'a fɔ dɔgɔkun nata u bɛna jaabi kɛ Rusi ka yamaruya ɲininiw na u fɛ ka ɲɛsin u ma an bi waati min na i ko bi ni o tɛ kɔntaktiw olu kɔni bɛna tigɛ nin waati in na ni jamana ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya belebele o kɔni bɛ États-Unis ni Rusi cɛ Ukraine ale kun kan ko kibaruyaw olu kɔni na wa jamana caman bɛ yen tuguni minnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka kuma a ko kɔni na nin waati in na dɛ o jamana dɔw bi tali kɛ Rumani ani Bulgari o jamana ninnu kɔni na Rumani jamana Bulgari jamana n'i y'a ta k'a lajɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen nin waati in na minnu ni olu kɔni kɛn bɛ k'u da kɛ u bonbon ye an bi waati min na i ko bi service de renseignement militaire Ukraine olu fana kɛn bɛ ka Rusi jamana kɔni jalaki k'a fɔ u ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ donna Ukraine ale dugukolo o kɔni sanfɛ nin waati in na bisa Rusi jamana bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don a kow bɛna kɛ cogo di. Yemen jamana kɔnɔna la a dɔgɔyalen maa 70 ye olu de fagara k'a sabu kɛ Yemen gouvernement kɛlɛkɛcɛw ka wulikajɔ dɔ ye ka ɲɛsin banbaaci waletigilamaw ma u kɔni ye kasobon dɔ o min tun minɛlen don rebelliw fɛ u ye o kɔni jaso nin cogoya in kɔni na maa 100 caman olu fana kɔni banara nin ko in senfɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Yemen jamana ye kɛlɛ jamana kɔni ye kabini san 2015 ale waatiw kɔni na gouvernement ani banbaaci waletigilamaw u kɛn bɛ k'u kuwa da ɲɔgɔn na nin waati in na denmisɛnnin 3 olu de fɛnɛ bɔnɛla u nin na nin ko in senfɛ Arabi Saoudite ale min bɛ nin fara ɲɔgɔn kan kɛlɛkɛcɛw ka kulu ɲɛmaaya in na ka fara larabu jamana dɔw kan i n'a fɔ Émirats Arabes Unis olu kɔni kɛn bɛ ka
dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Yemen ma nin waati in na pour u ka se ka banbaaci wale tigilamaw ka olu kɔni jaso kasobon kofɔlen min yɛrɛ filɛ a bi Saada o ye Yemen dugu dɔ kɔni ye dugu min ni Houthi olu dagayɔrɔ ye o ye Houthi minnu ye banbaaci wale tigilamaw ye nin ko in senfɛ maa 138 olu kɔni banara kosɛbɛ. Saada attaquement min kɔni filɛ nin ye a ma revendiquer maa si fɛ fɔlɔ mais Houthi olu kɔni kɛn bɛ ka jalakili bolo kɔni ta k'a ɲɛsin gouvernement ani u dɛmɛjɛkulu olu kɔni ma k'a sabu kɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛ jolenw de bɛ olu kɔni bolo nin waati in na. Yemen ni gɛlɛya ti fila ye kelen o kɔni bɛ yen kabini kɛlɛ in daminɛra diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies maaw olu y'a yira k'a fɔ kɛlɛ in kɛra sababu ye ka maa 377 ka olu de bɔnɛ u ni na. An balima hɔrɔnya TV lajɛbagaw ne de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na anw bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka malidenw dɔ da kelen fɛ ni ka u bɔ da kelen fɛ bɛn ni kɛnɛya ni basigi ni ko to ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na Ala k'o k'an ɲa ka Ala ya bonya kama kira bonya kama anw karamɔgɔ lahɔrɔma kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ anw bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye ni o ye Seyidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouuk ye sija ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya sanuma in bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na hali bi kunnafoni kuncɛ kuma la an bɛ alɔdenya k'a fɔ Ziyara Bamu Kɔnɛ ale kɔni baaraw kuncɛra ka bɛn bi karimani dugawu kalan belebele Bakɔ Jikɔrɔni ni Mangoro Tula misiriba kɔnɔna na n'o ye Farouuk yɛrɛ ka misiriba ye a baaraw kɔni latɛmɛna ye min senfɛ maabaw caman olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na o jaw b'an bolo waati nataw la an bɛna tila ka olu yira aw la hali bi aw y'aw sɔgɔlen to aw ka jabarani mandi la ni o ye hɔrɔnya TV o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi karima arajaba makɔnɔ kalo tile 20 san 1443 kira kisi nɛɛmaba ye ale ka bangeni san jati la o kelen bɛnna bi karima janvier kalo tile 23 san 2022 Nabila Isa ale ka bangeni san jati la sini ni waati kelen na aw ni Ba Seydou Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni masaramani k'a jɛ